awunu me ka bimel flen watila abe malikono abe maliko ka anga foli be aw belajele ani wala nyumando ka nyesi awmo ne bimalika donki baru wati sele bintene février kalo kle woro samba fla ani mugani saba ka lase awma bakari kulubali aw ya bismillah bimalika donki baru keneka amadamna amere fe katikonna na ya amala dunia ka fo biso madaina mime talike kati tribunal no kati critique so baye aywa aunga kati commune bena Ameriba barakela flabe munu nye régisseur ye munu me soro kuna ani mime musaka kuna no registre des dépenses ani registre des recettes uru kono yu kaliku chien so madaina kati tribunal la barake ko nyuma na strategela ka kene agna kro talie malkura ko na strategela ola kenenga mime talike meri barakela tumbe akene konnana o registre flamindo sa o folo o ye maram marco penda diko ale registre mi nyasnendo musaka koma no registre des dépensiers o flana o tu ye maram traoré adama kone ale registre mi nyasnendo sorokoma no registre des recettes o ga kalkachien akra so madaina kati tribunal bala o kenenga bimalika chide tumbe mime talike kati mer ka danga flana no fono nyesnero kati commune urbaine ale kuna fono koma badra alu sangare ale aka puma galama tengo ala anga nyemada ale ka krofo kamwe ne merga danga flana mi nyesino administration kati mer la ambe puma bi mer tribunal konya an na ku prestation de serment anga registre no registre d'avance ani registre de recettes uluga serment anga prédébi b'a fɔ charia kura dɔ tara en 2021 charia in b'a yira k'a fɔ ko régisseur kan ka serment prêter n'o ye mairie régisseur ninnu ye fanba donc an na kun ye bi maire ka arrêté talen kɔfɛ ka régisseur ninnu nommé à titre de régularisation parce que régisseur minnu don u tun bɛ n kɔrɔlen mais comme charia kura in tara a fɔra ko bɛɛ ka i bila o charia in kɔnɔna na donc o de kun kɔnɔna na bi an nana kati tribunal la donc kana serment in kana assister régisseur Mundo a folo et régisseur de recetier et madame Traoré Adama Kone ale de be musaka fɛn do mairie kɔnɔ ale de b'a minɛ a filana o ye madame Mariko Penda Digo ale musaka mun bɛ bɔ n'o ye régie d'avance mais mɔgɔw b'a dɔn dépense la donc o de y'ale fanga min kalifaru la an bɛ dugawu kɛ ala ka a ta fanga d'u ma ala k'u kisi a gɛrɛgɛrɛ ma ala ka dugu yiriwali fanga d'u ma kakili dumo fana musaka min be n'a bɛna kalifo la a minɛko ɲuman a n'a utiliser ko ɲuman an bɛ dugawu kɛ ala ka o fanga d'u ma ka maire fana fo maire min sɔnna ka danaya da u kan pour que k'u nommer nin place in na an ka foli bɛ a fana nin kɛnɛ kɔnɔ. halisa an bɛ to kati kɔnɔna na yan an ma ladɔnniya k'a fɔ an bɛ taa Kanbela commune kɔnɔna na an ma jira o la k'a fɔ bi ntɛnɛn février kalo tile 6 san 2023 ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa jamana yɛrɛ kɛlen bɛ ka don min kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin nɛgɛkɔrɔsigi ale kɛlɛli ma a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra bi sɔgɔmada in na ayiwa Kanbela ekɔliso kɔfɛla tɛrɛnba min bɛ a baaraw sigira sen kan ye a ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo sa o ye minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ min ɲɛsinnen don musow du ani denmisɛnninw ka yiriwali ma nka ale tun nɔnɔ bilara a ka secrétaire général fɛ n'o ye Sayon Dumiya ye a kɛnɛ in kan i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa ɲɔgɔnlɔnw ka taa se ayiwa poésies ma olu kɔni kɛra a kɛnɛ kan walasa kɔlɔlɔ min bɛ nɛgɛkɔrɔsigi la ani jabɔw kɔlɔlɔ minnu bɛ nɛgɛkɔrɔsigi la ka se k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan awa kɛnɛ kɔnɔna na a ka se Kanbela commune kɔnɔna na o sɔrɔla ayiwa kɛnɛ cakɛda min bɛ n'a bɛ wele ko ONG Taɲɛ olu ka cɛsiri an'u ka ayiwa baara fɛ o y'a to ɲinanta a kana kɛ Kanbela commune kɔnɔna na o la Bimal ka cidenw tun b'a kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ ONG Taɲɛ ale ɲɛmaaba madame Sidibe Agnès Ɲare kuma galama jɔra ale da la an ka ɲɛmada ale ka kumakanw fɛ. Taɲɛma ka fara dugu ka minnu bɛ bɔnɔ bila papier la vraiment an ka laɲini ye dugu fɛn fɛn ma se k'u bɔnɔ bila papier la fɔlɔ ko nɛgɛkɔrɔsigi banna an ka dugu la vraiment u ka u ɲɛ don u k'u cɛsiri u ka anw nɔ minɛ u ka Kanbelakaw nɔ minɛ an ka foli bɛ aw presse ye aw de b'an ka kumaw lase aw de bɛ tugu an nɔfɛ n'o tɛ n'an kumana an jɔyɔrɔ la an ka kumakan tɛ taa mais aw de ye an ka kumalaselaw belebelebaw ye an ka foli bɛ aw ye an ka foli bɛ dugu bɛɛ ye fɛn o fɛn ma se ka i sen don nin baara la an ka ala deli o k'u sen don a la aw presse mɔgɔw kama aw bɛ kunnafoni lase parce que dɔw tɛ yan caman tɛ yan caman bɛ yan caman tɛ yan minnu tɛ yan aw ka kumakan de bɛ se olu ma olu k'u sen don baara in na baara bolo dalen b'an bolo san o san kalo filanan o lɔgɔkun sabanan o sibiri ani o dimanche anw bɛ nin don in ɲɛnamaya a ɲɛnamayalen bɛ kɛ ni nɛgɛkɔrɔsigi kɔni ye ka tila ka bolonɔ bila papier la ayiwa an bɛ taa Nciba ɲina
sibiri na to kunɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen welelen don Djiba an bɛna nin don kelen n'o ye 6 février ye an bɛna taa Djibakaw ta ɲɛnɛmaya faso b'u ta kɛ le 6 an b'an ta kɛ sibiri sabanan ani a dimanche sabanan o ye Djiba ye Falajɛ mara la aw bɛɛ welelen don o kɛnɛ kan. N'an bɔra ye an bɛ taa Kɛnparana an b'a ladɔnniya k'a fɔ bi février kalo tile 6 san 2023 min bɛ tali kɛ Kɛnparana tribunal n'o y'a kiiriso ye jatewale tigilamaw o kɔni ye tasuma don ye ayiwa kisɛ falen fana kɛra u ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa u ye u kun da CMDT fɔlɔ kan i k'a dɔn min bɛ tali kɛ gendarmerie o bɛ tribunal ni CMDT furancɛ an bɛ waati min na ko sisan ayiwa an ma kibaruya sɔrɔ fɔlɔ maa minnu ni tora a la walima maa minnu jɔgina nka an bɛ dugawu kɛ ala ka ko kɛ nɔgɔya fɛn ye. N'an bɔra yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin ye walejugu dɔ ye min fana kɛra Bagadaji Bamakɔ o min bɛ commune 2 la Bamakɔ district kɔnɔna na Lasinɛ Kante ale kɔni y'a furumuso kantigɛ k'a sabu kɛ cɛleya ye o kɛra Bagadaji ayiwa an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ kɔnɔna na o min ye faaba ye an bɛ don min na ko bi sanga ka waati i bɛ kibaruya dɔw mɛn min bɛ maa kɔnɔ quoi kosɛbɛ cɛlasigi kɔnɔna na o la ni cɛ kofɔlen ni a tɔgɔ ye ko Lasinɛ Kante ale de ye a furumuso Kaja Kante a ye a kantigɛ mɔsi Kaja in yɛrɛ bɛ san 28 na a kɛra Bagadaji ayiwa i k'a dɔn a kɛlen ka wale kɛ kamalen kofɔlen n'o ye Lasinɛ Kante a tun bɛ fɛ k'a yɛrɛ fa ɔ muso in kɔni taara ka taa n'a ye ka taa bila sumaraso la ayiwa i k'a dɔn hôpital Gabriel Touré o sumaraso la Lasinɛ Kante n'u b'a wele ko Lasi ale de ye filani ye a bɛ Kante la duba kɔnɔna na Bagadaji ani ni maa kofɔlen ye furu kɛ i k'a dɔn ayiwa n'o ye Kajatu Kante n'u b'a wele ko Tini a furu kɛli tɛ tɛmɛ san 2 bɔɲɔgɔnko kan i n'a fɔ serew b'a yira cogo min na kɛnɛ in kan n'o ye sigiɲɔgɔn ye ayiwa Lasi n'o ye furukɛ in ye o min ye muso in kantigɛ i k'a dɔn ko tun y'a jira k'a fɔ ko muso in a tun bɛ kɛlɛya la kosɛbɛ wa a tun bɛ muso in kɔlɔsi kosɛbɛ ka d'a kan a tun ye muso in a tun ye a kɔn a mɔ ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛni maa gɔra cɛ wɛrɛw la denbaya kɔnɔna na n'a bɔra ale min y'a furukɛ ye cɛ minnu bɛ du kɔnɔ k'a kɛni maa gɔra u la ɔ furumuso in i k'a dɔn k'a kana bɔ guwa kɔnɔ cogo si la wa ale kana n'a sɔrɔ a tɛ denbaya kɔnɔna na ko cɛla barika nana bonya kosɛbɛ o la i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni ye muru ta ni k'a kantigɛ n'a ye n'o ye a furukɛ in ye siso yɛrɛ kɔnɔna na ɔ u bɛ ka ɲininkali kɛ yala cɛ bɛ se k'a furumuso kantigɛ cogo di ta i k'a dɔn k'a sɔrɔ i ma miiri a ko tɔ kɔlɔlɔ la ɔ an bɛ dugawu kɛ furumuso in ye ala k'a dayɔrɔ suma. N'an bɔra yen an bɛ taa Daka gun kan n'o ye Segu marabolo ye Yɔrɔ Bari i k'a dɔn k'a fɔ ale kɔni ja dɔ dilara ale tɔgɔ la o kurumokarili kɛra Segu kɔnɔna na Sugɛli Kokala Mayiga fɛ o taara ka taa ayiwa sɛbɛn min nɔrɔlen don a la o taara ka t'o waraka ka bɔ o la bɛɛ lajɛlen ka se k'a ye ayiwa Yɔrɔ Bari ka se ka a kana bɔ maaw kɔnɔ o baaraw kɔni kɛra o la o dayɛlɛli premier ministre ani jamakulu caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan ayiwa ni jateminɛ kɛ Yɔrɔ Bari 2 don o tun b'a wele ko Pelengana kanubaa ɲuman o i k'a dɔn k'a fɔ kabi san 1760 ka na bila san 1763 la ale de tun ye masakɛ ye Segu jamana kan donso tun don cɛfarin tun don wa tɔnjɔnw ka ɲɛmaa tun don Yɔrɔ Bari ale tun ye 2 ye maa min ni a ye ayiwa Segu bamananw a y'a Segu n'a damayira kɛ olu ka walew la kosɛbɛ a bɛ ni ka san caman bɔ ɔ premier ministre Mali kɔnɔ n'o ye Sugɛli Kokala Mayiga ye i k'a dɔn ko ale kɔni tɛ siya kɛlɛ dɔn ɔ min bɛ tali kɛ maaw farala ɲɔgɔn na sigida maaw bamananw fulaw dɔngɔnɔw ani a tɔw bɛɛ lajɛlen u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ɔ i k'a dɔn k'a fɔ Yɔrɔ Barika nin ja in k'o b'o ko fɔ ale bɔra ka min kurumokarili kɛ sisan ayiwa min bɛ tali kɛ ayiwa nin fulakɛ in n'o ye Yɔrɔ Bari ye a ye wulikajɔ min kɛ a ye cɛya min kɛ Segu ko la kabi ayiwa bamananw ka waatiw i k'a dɔn ko nin bɛ o seereyaw kɛ o la ni musaka bɔbaa kɛra maa min ye o ye fondation festival de Segu
n'a ɲɛmaa ba o ye Mamu Dafe ale yɛrɛ ye Ɲoro Sahel ka ye i k'a dɔn k'a fɔ ale de ye ayiwa nin baara in kɛ ayiwa ni premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ kokɔrɔ don bamanan an ka jamana kɔnɔna na wa a bɛna ni bɛɛ ani kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la o sabatilen maaw ni ɲɔgɔn cɛ hakilila jiginna i n'a fɔ ale b'a fɔ cogo min na Malikurako bunankun kan min bɛ tali kɛ ni ja in yɛrɛ jɔli la Segu kɔnɔna na n'o ye yɔrɔ barika ja ye walasa mɔgɔw kana ɲinɛ a kɔ k'o de y'a to a bɛ wele bila Segu marabolo ɲɛmaaw ma i k'a dɔn k'a fɔ nin wale min kɛlen filɛ nin ye u k'a ko don bamanan ka kɛɲɛ ni Malikurako ye an bɛ dugawu kɛ sa yɔrɔ bari a ye waleya minnu kɛ a kana bɔ an ka jamana maa si kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ bɛɛ ani kelenya nasaratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ayiwa bi ntɛnɛn février kalo tile 6 san 2023 misiri man ka jamana kɔnɔna na min ɲɛsinnen don bɛɛ ani kelenya ma n'o ye colonel major Ismail Wage ye ale kɔni ye i ɲɛ don min bɛ tali kɛ hakilila jiginna kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛ kɛ sanfɛ n'o ye armée de l'air ye olu ka san 47 sɔrɔli o hakilila jigin ale tun bɛ o kɛnɛ kan i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛn ani kelenya na i k'a dɔn ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da fɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan bi Mali ka don kibaruw la bi ntɛnɛn don février kalo tile 6 2023 o tun ye nin ye an tɛ ɲinɛ an tɛ sɛgɛn n'aw ye ja ninnu sɔrɔ aw ka k'u fɛ k'u yɛrɛ kɛ wa mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga na ka waati aw ni ce aw ka ɲɛmadali la aw k'an bɛn waati wɛrɛ